Kirisoba min be katika wo olu fe no olu u ka fɛn min kɔni jugu ko baaraw o ta ka o kunfɔlɔw kɛ ni an ko o ma ko tribunal de grande instance de Kati u ka session criminelle fɔlɔ o baaraw daminɛna min be kuma an ka sariya kisɛ kuraw olu kan ale ni u la batotogo an ka ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga ale ye sigi k'a fɔ kɛ ni jɛkulu ye jɛkulu minnu ni an ko o ma ko conseil d'affaires Mali Canada walasa ka kuma an ka investissement olu kan fo ka taa se an ka jamana ka tungaranke minnu be jamana kɔ kan olu fara ɲɔgɔn kan li ko bunakun kan an bɛna da don la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan sefa wari miliyari 109 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko o de kɔni taara ka fara ɲɔgɔn kan min bɔra fond min ni an ko o ma ko réalisation des infrastructures énergétiques hydrauliques et des transports du secteur minier ni u bɛ kuma an ka siraba kan kow ka fo ka taa se kurankow ma ale ni an ka fɛn min kɔni secteur minier ni o ye an ka jamana ka dugu jukɔrɔ nafolokow ye olu kɔni bunakun nasiraw olu fɛ ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi min bɛna walawala ka da aw tulo kan ka kɛ ni bi tarata ni o bɛ bɛn utukalo tile 4 san 2026 aw ye aw bisimila. Bi kunnafoniya ale bɛna dayɛlɛ ni kiriko bunakun ka ye katikaw olu fɛ nɔ an ka fɛn min kɔni ye sariya so min bɛ nɔ ni an ko a ma ko tribunal de grande instance de Kati ka kɛ ni tɛnɛndon ni o kun bɛ bɛn utukalo tile 3 san 2026 kunun ko ka yira k'a fɔ ko olu u ka baaraw ni ka olu nun don ni an ko o ma ko session ordinaire de la chambre criminelle mun taara ka o kumakun bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka fɛn min kɔni réforme kura pénale olu bunakun kan ka yira k'a fɔ ko o baaraw taara ka o kɛ secrétaire général ye ministre min ka baara bɛnnen don kiiri tigɛli ko bunakun kan ale ɲɛma ni o ye dɔnnifa Bubakar Sidiki Jara ye ka yira k'a fɔ ko an ka jamana ka cakɛdaw fo ka taa se kiiri tigɛbaw ma olu kɔni ma ni an ka jamana ka procureur ni o ye monsieur Ibrahim Maïga ye ale ni tribunal ye ale ɲɛmaba ka yira k'a fɔ olu ye kuma kɛ kuma min ni u ye ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya kisɛ kura minnu ni olu talen don kiriko bunakun kan o bɛ labato cogo min na ka o la baara cogoya min na baaraw taara ka o kɛ o nasiraw olu fɛ halisa walasa ka ɲɛdakuranin ka o di jamana kiriko o ma walasa maaw ka se ka danaya kokura ka o sɔrɔ hali bi ka o ta ka o da kiriko bunakun kan ale ni jamana kɔnɔdenw ka hakɛw adamadenw ka hakɛw olu bɛ se ka lakana cogoya min na ale ni ka kɛlɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kojugu kɛ ko kura min bɛ anw fɛ jamana kɔnɔna na ka se ka dansigi kɛ o la cogoya min na o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ka kɛ ni jamana ka sɔrɔ boson siraw olu yakubayali bunakun kan an ka ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga ka kɛ ni kununko tɛnɛ ni o kun bɛ bɛn utukalo tile 3 san 2026 ale ye jɛkulu ni ka olu bisimila ka kuma ɲɔgɔnya kɛ jɛkulu min ni a tɔgɔ ko conseil d'affaires Mali Canada ka yira k'a fɔ ko ni jɛkulu kofɔlen ka hakilinan tɛ dɔwɛrɛ fosi ye ka se ka fara ɲɔgɔn kan ni ka o ta ka o kɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana fila ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ tali kɛ Mali ale ni Canada la sɔrɔ boson sira ko o yakubayali nasiraw olu fɛ min na fɔ mun kɔni ye an ka jamana tungarankew ye olu yɛrɛ fana bɛ se ka fɛn min kɔni ye fara ɲɔgɔn kan bolo ni ka o ta ka o kɛ cogoya min na o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko jɛkulu in kɛn bɛ ka a jigiya k'a fɔ ko wagati ale ni a nataw la ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ko o bɛna ta ni ka o bila sen kan Mali kɔnɔna na ni an ko o ma ko journée économique du Mali an ka ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga ale ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka o kɛ u ka ni fɛɛrɛ sira ninnu ye min na ni a ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni o bɛna kɛ sababu ye ni a tɛmɛsiraw olu fanga bɛna bonya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ ka o don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka o kɛ an ka jamana ale ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ olu kow ɲɛnabɔli bunakun kan ka se ka o baaraw ni ka olu sankɔrɔta ka o bila sanfɛ an ka jamana sɔrɔ boso sira ale bɛ se ka yakubaya cogo min na hali bi o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An ka ministre min ka baara bɛnnen don sɔrɔ bosonkow ɲɛnabɔli bunakun kan fo ka taa se sɔrɔ ko o ma ni o ye Ali Useni Sanu ye ale kɔni ye baara ni ka o ta ka o kɛ ni an ko o ma ko sigi ka fɔ o siɲɛ fɔlɔ o taara ka o kɛ ka kɛ ni fɔn ye fɔn min ni an ko a ma ko réalisation des infrastructures énergétiques hydrauliques et de transport ni o bɛ tali kɛ nafolo kasabila min bɛ taa i jɔ sefa wari miliyari 109 o ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la ni o baaraw sara ka u sɔrɔ
an ka fɛn min kɔni ye kɔdimini y'o fɛ mun baara tara ka o kɛ san 2023 olu wagati olu la ni o bilala sen kan k'a fɔ ko o kɛra sababu ye an ka cakɛda minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen olu la ni u sera ka fɛn min kɔni ye nafolo kasabi ye ka o sɔrɔ ni ka o fara ɲɔgɔn kan o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara sira ko o bɛ ka taa ka o kɛ walasa an ka fɛn min kɔni ye jamana ale ka dugu jukɔrɔ nafolo bɛ se ka kɛ an ka sɔrɔ siraw ye cogoya min na ni ka u bayɛlɛma ka u kɛ barajiw ye fo ka taa se kuransɔrɔ sira kuntagalajanw ale ni an ka sɔrɔ boson siraw olu yakubaya hali sira ye o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Ka kɛ ni lakanako sabatili bunakun kan an ka état-major général des armées ye ɲɛfɔli kɛ an ka finitigilakaw ka baaraw kan ka kɛ ni kununko tɛnɛ ni o tun bɛ bɛn utukalo tile 3 san 2026 ka kɛ ni u ka opération min bɛ yen nɔ ni an b'a wele ko opération dugukoloko ye k'a yira k'a fɔ ko kilomɛtiri 80 Tɔnbɔkutu kɔni kɔrɔyan fanfɛlaw olu fɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Darsha Anda fɛn min kɔni ye camion ye ni o ye mobiliba ye o kɔni bɛ ka matériel logistique ni ka olu ta ka taa o di fɛn min kɔni ye banbagaci wale maaw ma k'a yira k'a fɔ ko o camion belebeleba in yera ni ka a gosi an ka finitigilakaw olu fɛ ka fɛn min kɔni ye camion belebeleba in ni a kɔnɔminɛnw ni a kɔnɔfɛnw ni ka dankarikɛ olu bɛɛ lajɛlen na jamana lakana sabatili bunakun kan o nasira kelen olu fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kungokolonba min bɛ Soribugu mara la ka yira k'a fɔ ko finitigilakaw ye gosili baara ni ka o ta ka o kɛ yen nɔ ka kɛ ni an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ka wulikajɔ ye jatigɛ wale maaw ka daga yɔrɔ min tun bɛ yen nɔ ka se ka bunteni wale ni ka o ta ka o kɛ yen yɔrɔ kofɔlen na ka yira k'a fɔ ko an ka duguma kɛlɛcɛw olu tora baara tɔ o kɔnɔna na walasa ka yɔrɔ lakana ni ka o sabati o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoniyaw la Tam Tam TV jabaranin kan aw ye aw sɔgɔlen to an na aw tɛ fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ wassalam.